sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale kanubaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 o tɛmɛna ka ban ni sanga 30 ye VOA Soba kɔnɔ Bamako. Kunnafoni daminɛna Ibrahima Traoré Burkina Faso frontière tɛmɛ fanga ɲɛma ale bɛ fanga kunnaniya san 1 ye. A ye layidu min ta jamanadenw ye o de ye ka lakana sabati kalo damadɔ kɔnɔ. Jateminɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ kabini a ye fanga ta fo kana se bi ma. Bilan man ɲi dɛ. Bilan c'est mi fi mi raisin. Bilan c'est pas ça. O ye espoir don jamanadenw na, o ye jamana kanu don jamanadenw na, o ye jamanadenw bila u bɛ espérer k'a fɔ ko an ka bibina situation ko yɛlɛma bɛ se ka don a la. Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale bɛna o laseli kan ye. O kɔ an bɛna Mali la ka kuma lakɔlita kan sabula ntɛnɛndon o ye lakɔli dayɛlɛ ye Mali jamana kɔnɔ. Politiki tɔnjɛkulu dɔw b'u n'u hakilinataw fɔ ka kɛɲɛ ni kalata waati bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ. An bolo a man ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ, a tɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ, an man ka bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna. Mamadou Traoré ale an kan ba welelen kɛnɛ kɔnɔ sɔgɔmada in na. Parti Union an kan bolo di ɲɔgɔn ma o ɲɛma don. Politiki tɔnjɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'an ko a ma ko appel du 20 février o tɔnden fɛnɛ don. Kunu Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ale ye dɛmɛ don mobili barakɛla dɔw ma minnu bɛ grève la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ bi. Aw ka bi tabale kunnafoni bakurubaw olu de filɛ ninnu ye a y'aw bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Tabale lamɛnbagaw aw ni ce aw ka lamɛnli la an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ aw dan se an ka kɛnɛ kɔnɔ. An bɛna bi kunnafoniyaw daminɛ kɔ kan. Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ale ye dɛmɛ don kunu mobili barakɛla dɔw ma minnu tun bɛ grève la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ. An ka Kajatu Traoré lamɛn o kunnafoniyaw kan. Ja minnu ɲɔgɔnma deli ka ye ni a donna l'Amérique tariku kɔnɔna la l'Amérique masayaso ka fɔ la a taalen mobili dilan usine baarakɛla ninnu lajɛ tarata don na ka u to u ka baara bilancɛriw bolo kan l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye a ka dɛmɛ de yira ka kɛɲɛ ni nin baarakɛla ninnu ka wulikajɔ laɲiniw ye min bɛ kan ka lamagaba don u ka baarabolow kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi a ka saranganiw senfɛ u ka lafasalikɛ kulu ka kumatigiw la Biden ye hakilina jigin kɛ u ye sɛgɛnba minnu kɛ yaasa ka mobili dilanyɔrɔ ninnu bali san 2008 waati la ka bin ne laseli ye k'a yira k'a fɔ ko u ni dɔ farali u ka saraw kan ka kan. Joe Biden kɛra l'Amérique jamanakuntigi fɔlɔ ye k'a to fanga la ka taa baarakɛlaw ka lafasalikɛ kulu ka baara bilancari wulikajɔ kɛnɛ kan ka sababu kɛ fitinɛ ye u ni u ka usinitigi sabaw ni ɲɔgɔn cɛla la n'o ye General Motors, Ford ani Stellantis ye o waleya k'o bɛ kofɔli de kɛ Biden ani syndikaw cɛla masurunyaliw kan a ka baara senfɛ. Nin waleya ɲɛ koba de dɛmɛ min ne barikaba bɛ a la sabila an bɛ kɛlɛ minnu bolo kan bi n'o ye hakɛla ɲinikɛlaw ye a bɛ olu ɲɛdɔn kosɛbɛ. O taabolo o ye kunnawoloba de ye ne bolo. Patrick Smoller baara bilancarikɛla ninnu dɔ ka laseliw la AFP kunnafoni dilaw ye. A ka tagali tarata don na mobili dilan usine ninnu na bɛna kɛ sababu ye ka yelenba bila a kan a fadenkɛ Donald Trump ɲɛ min kɛlen bɛ ka tagali boloda arabadon la a yɔrɔ kelen ninnu kɔnɔna na ka taa col bleu kulu la bɛrɛbɛrɛ a jigi bɛ minnu kan kosɛbɛ a ka l'Amérique masayaso doni la kokura taabolow kan baarabolow kan. Libi jamana kɔrɔyanfan fangatigi Marshal Khalifa Haftar ale dola Irisi jamana kɔnɔ tarata don walasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni o jamana ɲɛma ye Libi jamana koɲaw kan ani ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kumaw ni laselikɛla Libi arabu soldasikulu de fɛ. Mohamed Touré ale ka laseli don. Khalifa Haftar bisimila Rusi jamana lakanani ministre kɔrɔ Yunus Bek ye kuraw fɛ n'o tun ye silamɛ jamana caman ka Rusi mara Ngoshucha ɲɛmakɔrɔ ye. Libi jamana ka ko yiriwali jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya n'u yiriwali fɛrɛw ani ko minnu bɛ u bɛɛ nafa olu bɛ Maréchal Haftar ka taama ni kumadenw kɔnɔ. LAAF y'o jira u ka bɔlɔlɔ sanfɛ Facebook ɲɛ kan. Monsieur Yevkurov taara Libi kɔrɔnfan fɛ siɲɛ caman walasa ka Maréchal Haftar kunbɛn. U ka ɲɔgɔnye laban kɛra septembre kalo o tile 17 na wa a kɛra LAAF ka ɲɛmɔgɔso la Benghazi tile damadɔ sanjiba nin kɔfɛ min ye mɔgɔ ba caman faga ani ka tunu Libi jamana kɔrɔnfan fɛ. A bɛ san damadɔ bɔ Rusi bɛ ka cidenjuru kɛlɛ ɲɛ minɛ farafina kɔnɔ walasa ka tilebi jamanaw ka laadala fanga nɔ bila ye.
a bilalen kelenna sigi la diɲɛ seleke 4 na ani ka jɛɲɔgɔn ɲini a ye dɔ fara a ka cɛsiri kan siɲɛ 10 kabini a ye bingani kɛ Ukraine jamana kan février kalo la san 2022 la. Moscou be jɛɲɔgɔn gɛlɛn mara ni Maréchal Haftar ye min ye baara kɛ ni sarala sɔrɔdasi jɛkuluw ye ka bɔ Rusi sɔrɔdasi kulu Wagner la. A ka cɛsiri dɛsɛlen na ka fanga minɛ Faba Tripoli ka taa san 2019 avril kalo la ka se san 2020 juin kalo ma. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛna ni kunnafoniyaw ye Mali jamana na ntɛnɛn nata kalandenw bɛna lakɔli siraw ta. O siratigɛ la Mali gouvernement lakɔli ɲɛmaw fo ka taa se bangebagaw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka lajɛ kɛ yaasa ɲina kalanko o ka se ka don da la walasa ka kunnafoni caman sɔrɔ o ko kan. Mɔgɔ dɔw ye Abibatu Traoré ale ka ɲiningaliw jaabi. An ka jɛ k'u lamɛn. Mali gouvernement ka fara kapu ɲɛmaw lakɔli ɲɛmaw ani lakɔliden somaw bɛɛ wuli ka jɔ la walasa ka ɲinan kalanko sinsin walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ a ko kan. Maa dɔw ye jaabi di an ma. Madame Kone Dedoué Mahaman Traoré ale ye académie d'enseignement de la rive droite ɲɛmaa ye ani Daba Traoré ale ye chef de division ye. Les préparatifs se font à des niveaux. D'abord, au niveau du cabinet. Il faut que le ministre, qui est le premier responsable de l'éducation, fasse une rencontre avec toutes les académies pour donner des instructions. A fɔlɔ kalanko minisiri ka lajɛw kɛlen ni académiw bɛɛ ye walasa ka cikanw di wa a sinsinnen bɛ o kan fana. Ni lajɛ in kɛra yan Bamako kinifɛ kalanso kɔnɔ ka tugu cikanw kɔ an ye lajɛ fɔlɔ kɛ ni DCAPw ye ni maires ye kɔfɛ ni tɔnkuluw ye. O dakun filanan fana bɛ kɛ ni lajɛ in ɲɔgɔn ye walasa ka cikan kelen di kalanden somaw ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlitigiw. Les maires et ensuite les syndicats à faire une rencontre pour donner les mêmes instructions, les parents d'élèves et surtout les promoteurs de compte. San saba tɛmɛlen yɛlɛmaw bɛ ka don école taabolo la. Kɔrɔlen tiɲɛ yɛrɛ la Mali école ko a kun donna fɔ galama la mais majɛ caman caman kun bɛ y'a la. N'i ye kalan taabolo lajɛ fɔ ko denmisɛnw ko niveau t'u la. N'i ye examenw lajɛ i bɛ taa k'a fɔ majɛw bɛ examen la. An b'a fɔ minnu ma fraude, an b'a fɔ minnu ma fuite, an b'a fɔ minnu ma faux de sujet. Mais Ala barika la cɛsiri damadɔw kɛra an ka ɲɛmɔgɔbaw fɛ fo ka se anw ma. O cɛsiri ninnu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma donna la. Bi kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi. Hakilina jumɛn talen don aw bolo ɲinan san lakɔli ɲɛta ko la. Fatumata Dugure ale ye kalanso min bɛ wele ko Wagadu o ɲɛmaa ye. An kɛlen don ka min programme ɲinan o ye ekɔliden fɛn fɛn bɛ n'an fɛ yen nɔ an bɛ test de niveau k'u kun fɔlɔ ka a lajɛ ni min t'a ka ɲi an b'o ta. Bon o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ ne bolo ɲinan walanta in na o ye san o san an ka classe d'examen na sani examen ka se kalo 3 ɲɔgɔn na an kun bɛ u bila u bɛna cours privé kɛ parents t'o sara école yɛrɛ b'o sara donc a kɛra defukɛlaw ye u bɛna samedi fɛ ka na ko maître bɛna cours d'u ma alhamdulillah o kɔni kɔnɔna na an ka pourcentage kun yɛlɛnen don donc ɲinan sa an b'a fɛ ka daminɛ au moins ni premier trimestre tɛmɛna dɔrɔn an b'a fɛ k'a daminɛ pour que halisa dɔ ka fara an ka pourcentage kan. Tiɲɛ don ko ɲinan lakɔli wulili bolo dalen don ka bɛn tɛnɛn don octobre kalo tile 2 san 2023 ma nka o kibaruya in kelen don ka lakɔliden soma caman jɔrɔ. Madame Traoré Mariam Touré. Ɲinan école minanw u bɛ ka gɛlɛya dɛ sɛkiw yɛrɛ ka gɛlɛn kojugu n'u m'a la ka dɔ bɔ a la. Tiɲɛ yɛrɛ la ni san 2 laban in na an ka denmisɛnninw bɛ ka kalan yɛrɛ de kɛ ni min sera ka laban a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka taa kɔ kan ka kalan kɛ ka ɲɛ yen nɔ. Mahamadu Touré ale fana y'a ka seereya di. Ɲinan an ma sugu ye kosɛbɛ de fɔlɔ dɛ anw minnu filɛ i n'a fɔ kalabankura kɔni anw tɛ foyi fɔ suguko la fɔlɔ parce que sannikɛlaw tɛ ka na sannikɛla ten i b'a fɔ ko conséquent yɛrɛ tɛ yen o kɛlen k'an kɔnɔ ka dɔɔni. Bon an y'a ye fɛnw gɛlɛya kojugu tɛ dɛ mais a bɛ n'a fɔ wari de fana tɛ mɔgɔw bolo yɛrɛ dɛ. Denmisɛnw ni sifinnakaw ka siniɲɛsigi kama jamana kalanko man kan ka t'u kɔ. Abiba Nango Traoré VOA Bamara Bamako. O kɔ an bɛna kuma jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement du 14 juin 2014 d'Alger olu kɔni y'a yira sɛbɛnfura dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ marifatigiw ka kɛlɛ la Mali jamana kama. An ka Modibo Dambele lamɛn o kunnafoniyaw kan.
Marifatigi jɛkulu minnu y'u bolonɔ bila Algérie bɛnkan sɛbɛn na juin kalo tile 14 san 2014 wagati ni a bɛ wele ko plateforme ye laseli sɛbɛn dɔ labɔ mun kɔnɔ a ko ale sen tɛ mun ye marifa kɛlɛ mun bɛ sen na sisan walima mun nana kɔfɛ ni Mali jamana ye a ko ale bɛ nin waleya kɔn wa ko a b'a ka kɔkɔrɔma doli ta ka ɲɛsin jamana ma. Plateforme ni ale ye marifatigi jɛkulu ye minnu bɛ fanga kanu na ye marifatigi jɛkulu sema mɔgɔw kɛlɛ. Plateforme ani sema u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la san 2015 wagati ni Mali gouvernement ye ni a bɛ wele ko Algérie bɛnkan sɛbɛn u ye kulu dɔ sigi san 2021 mun bɛ wele ko cadre stratégique permanent ni ale ka laɲini ye ka se ka sigikafɔ k'o kolo gɛlɛya ani ka se ka Algérie bɛnkan sɛbɛn k'o lawaleya. Ni balawu min wulilen filɛ nin bɛnkan sɛbɛn a kɔni a donna galama la. Mankan daminɛlen ni Mali finitigilakaw ye ale kɔni a la kɔlɔsila laselikan dɔw ni olu sema y'i jɔ o tigiya kɔrɔ walima cadre stratégique permanent ani dankarili minnu fɛnɛ kɛra u ka jihadi jɛkulu mɔgɔw fɛ n'u b'a fɔ ma ko GSIM ni ale ye Al-Qaïda ka bolofara dɔ ye. U ka ni laseli sɛbɛn in na mun bɔra tarata don plateforme marifatigi jɛkulu ko u bɛ weleweleda kɛ ko Algérie bɛnkan sɛbɛn ale bɛ se ka lawaleya cogo min ko wa ale b'a senbɔ pepewu cadre stratégique permanent na. CSP mɔgɔ dɔ fɛnɛ ni o kulu tɔgɔ ko le mouvement pour le salut de l'Azawad ale fɛnɛ tun ye laseli kɛ karidon ko a bɛ bɔ cadre stratégique la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ to Mali jamana kɔnɔ halisa Mali ɲɛmaw ye kalata waati bɔ a dɔgɔkɔrɔ o hukumu kɔnɔ politiki tɔnjɛkulu caman majorité i n'a fɔ opposition o y'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni hakilina ye. Mamadou Traoré ale ye parti union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o ɲɛma don politiki tɔnjɛkulu min bɛ wele ko appel du 20 février o tɔnden fɛnɛ don. N ye wele bila ma sɔgɔmada in na an k'a lamɛn. An lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ne ye président Mamadou Traoré parti union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o président ye ministre min bɛ dugukolo ko kunna ni kalata ko kunna a ye le de communiqué kɛ k'a fɔ ko u tɛna se ka kalata bɔ a sira fɛ an ka hakilina ye min ye o la o tɛ se k'a fɔ Mali politikimɔgɔw ye an bɛ don min na i ko bi ka d'a kan olu yɛrɛ ye référendum kɛ n'o ye jamana yɛrɛ wolosɛbɛn n'a bɛ f'o ma ko constitution u y'o o kalataw kɛ jamana fantan 4 na u yɛrɛ bɛɛ ko k'a ɲɛna bon k'a fɔ bi ko kun de bɛ yen min ye baara cogoyaw ye ko o de cogoya ma ɲa an bolo n'i bɛ jamana mara la i bɛ baaraw cogoyaw lajɛ ka kɔn a don de ɲɛ nin tɛ kuma ye min bɛ se ka anw hakili minɛ ka kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda uti kalo la k'a fɔ ko u mago bɛ parti politikiw la k'anw ɲininka an ye lɛtiriw ci u ma k'u jaabi k'a fɔ ko u kana kalataw bɔ a dɔgɔkɔrɔ u kana dɔ fara a kan nka o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ŋaniya min tun b'u yɛrɛ la o de tun ye ka dɔ fara transition yɛrɛ kan donc o kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko parti dama bɛ yen k'olu ko ka dɔ fara transition kan donc an bɛ min dɔn nin ko la nin ye ko labɛnnen de ye walasa k'a fili maliyɛnw senkɔrɔ nin tɛna bɛn ka d'a kan kɔlɔlɔ b'a la. Ayiwa i da sela a kɔlɔlɔma yɔrɔ ma ni jamanakuntigi kalata in yɛrɛma kɛ a waati la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ. furancɛ fanga waatiw kɔnɔna la sanga bolodali kɔnɔna la gɛrɛntɛ donna ni CEDEAO mɔgɔ ni diɲɛmɔgɔ cɛ f'u ye gɛrɛntɛ dɔw ta ka sigi an da la o kɔfɛ u n'u bɛnna kan k'a fɔ ko u ye san 2 ni dɔɔnin ta n'o bɛ ban marisi kalo tile 31 n'an ma kalataw bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a dɔgɔ la ka kɛ sababu ye ka an bɔ nin ko nin kɔnɔ a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye jamanadenw ma ka d'a kan jamana yɛrɛ degunnen don bi kosɛbɛ n'a fɔra ko anw yɛrɛ taabolo ka kɛ sababu ye ka sanction wɛrɛ ta k'o jagoya an kan
malidenw miiri kan ka k'u la ten sɛgɛn fanga bonyana ko caman gɛlɛya b'an kan mali kanu kosɔn bɛɛ kɛlen don k'i muɲu nga a kan ka kɛ autorité de ka baara ye bi ka se ka nin gɛlɛya ninnu k'u kunbɛn o kana se ka bin malidenw kan camancɛ fanga man ka na ka ni kanga da ka kɛ komi olu wotela donc an y'a yirula k'a fɔ an ka sɛbɛn ninnu kɔnɔna la u b'a fɛ ka baara min bɛɛ ta ka gulon u yɛrɛ la u ka baara kɛta tɛ a bɛ fɔ olu ma ko transition autorité transitoire tɛmɛsenna tɛ se ka kɛ komi dutigi donc an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an y'o de jira u la an ka sɛbɛnw kɔnɔna la kalata foyi tɛ se ka kɛ ka kɔn bi ɲɛ ni président kalata in tɛ wa n'a fɔra k'u bɛ fɛ k'o fana bɔ a dɔgɔkɔrɔ a bɛ mɔgɔ gan i kamana la an bolo a man ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a tɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ an man ka bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la. Aw ka wulikajɔw bɛna kɛ mun ye ka kɛɲɛ ni furancɛlatɛmɛ fanga maaw ka ni latigɛ ye? An bɛ hali kuma min na nin ye wulikajɔ de ye ka jira k'a fɔ an bɛ démocratie de kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ dankari de kɛla fanga dɔ la k'o ta ka bɔ yen n'an bɛ transition kɔnɔ wulikajɔ ye min ye bi a ɲinina u fɛ an ka communiquéw kɔnɔ u kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ baara bɛɛ bɛ daminɛ o yɔrɔnin de la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛ ka baara min kɛ partiw hakilina tɛ jamanadenw hakilina tɛ an bɛ welewelemada bila maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka hakili to jamana in na an ye kuma mun fɔ n'o de ye ka transition waati ka sanga dafa ko fɛn tɛ fara kan anw m'a fɔ dɛ autorité de y'a sɛbɛn k'a bila diɲɛman ye donc o kumakan in bɛ an ni diɲɛman cɛ an man ka kɛ sababu ye an yɛrɛ ka gɛlɛya ta ka se an yɛrɛ ma tuguni ni fɛɛrɛ min bɛ yen o fɛɛrɛ ka ɲini fɛɛrɛ ka sɔrɔ élection kɛli la a dɔgɔkɔrɔ an ka bɔ nin gɛrɛntɛ kɔnɔ transition ye tɛmɛsenna waati de ye waati kunkurunnin don a kan ka datugu joona an k'an yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana min lakodɔnnen don diɲɛma fɛ soga bɛɛ kan sira bɛɛ fɛ ne fɛ ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an ka hakili to jamana in na. Nin tun ye Mamadu Traoré kumakan ye Parti Union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o ɲɛma don appel du 20 février o tɔnden fɛnɛ don sini Num Togo ale fɛnɛ bɛna kɛ an ka maa welelen ye kɛnɛ kɔnɔ fanga kɔkɔrɔmadoli maa don a bɛna ka fɛlaw fɛnɛ ɲɛfɔ an ye ka kɛɲɛ ni kalata waati bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ. An bɛ taa Burkina Faso jamana na Ibrahima Traoré Burkina Faso furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma ale bɛ fanga kunna nin y'a san 1 ye a ye layidu min ta jamanadenw ye o de ye k'a bɛna lakana sabati kalo damadɔ kɔnɔ jateminɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ kabini a ka fanga tali waati fo kana se bi ma Wagadugu Kader Traoré ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. MPSR de tiɲɛ yɛrɛ la o ye espoir di jamanadenw ma parce que jamanadenw kun ye espoir perdu a mɛnna kɛ sababu ye jamanadenw jigi tuguni. MPSR ye faso kanu jɛnkolo min bɛ ka fɛnw lankana ani ka kow segin o cogo kɔrɔ la n'an ko mouvement patriotique pour la sauvegarde de la restauration ale tako filanan b'a sen kan kabi septembre kalo tile 30 san 2022 tɛmɛni nin ye sorodasi dɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ye min labɛnna ka bɔ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba fɛ janvier kalo tile 31 san 2022 tɛmɛni capitaine Ibrahim Traoré ale fɛnɛ nana ka Henri Sandaogo Damiba ɲɔnti ka bɔ ye ka sigi fanga kunna k'aw tɔgɔ la MPSRD sibirilon septembre kalo tile 30 min nana a bɛna kɛ san 1 ye n'a sɔrɔla capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni bɛ Burkina Faso lakaw marara ni sorodasekulu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye fanga kunna ni ka se ka lankana ko sabati faso kɔnɔ o min bɔsira jamanadenw na san 2016 tɛmɛni nka kalo 12 Ibrahim Traoré ka jamana mara la an bɛ se ka mun le faamu ka taa lankanabaliya kɛlɛ la surafɛndomo kɛlɛ ani jamana yɛrɛ taabolo ɲuman an bɛ wele ko bonne gouvernance ale sera ka mun le kɛ Seydou Traoré ale ye kɛrɛ ye baarakɛla dɔ ye ale ko kɔgɔmabɔ nana bilan nin man ɲi dɛ bilan nin c'est mi fi mi raisin bilan nin c'est pas ça parce que militaire o man bɛn volonté bɛ i bɛ kɔni en tout cas a b'a fɛ ka baara kɛ a b'a fɛ ka dugu mara ka ɲɛ entourage min o b'a kɔrɔ u t'a dɛmɛ n'a ko côté corruption là militaire a ma changé rien foyi ma changé sur le terrain aussi vraiment c'est pas ça déplacé u bɛ nana militaire ninnu dɔw u ka fɔ ko dɔw ni combat nana u bɛ bori u tɛ combat yɛrɛ kɛ Ali So n'ale ye sifilakan dɔ ye min sigilen don Bodo Laso min bɛ se ka fɔ MPSR ka bilan senkɔrɔ o ye faso jigi kura min dira bɛɛ ma. MPSR de ka bilan bon a kɛ ka gɛlɛn mun na parce que olu yɛrɛ lu kan ka se ka bilan dɔ yira an b'a filɛ bilan chiffré ka jateminɛw kɛ ka d'an ma an b'a filɛ mais o tɛ sera k'ale kɛ ce qui veut dire que bilan ɲɛnama tɛ ka yira ni ko ne yɛrɛ kan ka bilan kɛ kan ɲi o yi
o ye espoir don jamanadenw na o ye jamana kanu don jamanadenw na o ye jamanadenw bila o bɛ espérer k'a fɔ ko non ko an ka bibi na situation ko yɛlɛma bɛ se ka don a la ale kɔni ye fɛn ɲɛnama ye maintenant ka taa jamana latanga ko fan fɛ je pense que fɛn bɛrɛ ma changer tan quoi sabula dugu wulila cogo min na dugu bɛ continuer ka to ka wuli ten hali bilen voilà jamanaden b'u bolila k'u ka dugu to yen cogo min na a bɛ to ka kɛ école b'u datugura galonfin o ye Idrissa Sabadogo n'ale cɛfarinya tɔgɔ ko Dri le révolutionnaire ale ka jaabi ye ale ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye min tɔgɔ ko coalition des leaders panafricains olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka sigi lon bɛɛ sufɛ rond-point des Nations Unies na ko olu yɛrɛ de bɛ Ibrahim Traoré lankanayara. Ibrahim Traoré nalen san kelen kɔnɔna na a ye min kɛ dɔw sigila fanga na yan san 30 o ma hali Ibrahim Traoré ka kalo 6 ka baara kɛ dɔw ye san 8 kɛ o ma Ibrahim Traoré ka semaine kelen ka baara kɛ donc an bɛ se k'a fɔ ko capitaine Ibrahim Traoré a ɲɔgɔnna masakɛ ni capitaine Thomas Sankara tɛ ma deli k'a sɔrɔ Burkina jango farafinna sabu capitaine Ibrahim Traoré nalen an y'a dɔn ko Burkina kɛlan ta ye parce que a y'a yira anw na ko Burkina tun bɛ location de la foyi tun t'an ta ye hali timbre gansa Burkina tun tɛ se k'a dilan a yɛrɛ ma capitaine Ibrahim Traoré ko Burkina fa sanfɛ n'a duguma ye Burkina bɛɛ olu ta ye an sɔrɔla k'a lɔn ko ja Faransi tun bɛ yan a b'an tɔɲɔna le. Nin san kelen bilan kɔni tun tɛ se ka kɛ ni Faransi tɔgɔ tun ma fɔ sabula capitaine Ibrahim Traoré ale n'a ka gouvernement olu ye dantigɛli kɛ Burkina Faso ani Faransi ka bɛnkan sɛbɛ caman le ra nka an ka tɛmɛ o kan ka se Ibrahim Traoré ka lankana kɛlɛ yɛrɛ ma ale sera ka baara jumɛn le kɛ an gwɛrɛra Abubakar Fofana kɔ n'ale ye coordinateur ye ka bɔ fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu min sigira ka Burkina Faso ani Rusilakaw senkɔrɔma dɔndɔn n'an ko coordination Russie Burkina Faso. Depuis Damiba tuma la an kun bɛ Russie fɛ a kɛra sabu ye Russie ɲana bon kɛlɛkɛminɛnw fana nana komi VDP ye Congo la ko baara bɛ ka taa a taacogo la quoi wala olu ni mɔgɔ jugu ninnu b'u faga ɲanama et puis Congo la problème fɛ tɛ n'i y'a filɛ capitaine Ibrahim na tuma caman de seginna ka t'o nɔ la fɔlɔ n'i y'a filɛ ni capitaine Ibrahim kana dongo de i b'a mɛn dɔrɔn k'a fɔ ko terroriste de nana attaquer o tɛ na attaquer de dongo de anw de b'u ɲini k'u attaquer. Abubakar Fofana ka fɔta kɔni o ye tiɲɛ ye sabula kabi capitaine Ibrahim Traoré nana fanga o kɔni yɛlɛmana finitigiw ani jɛnkulu maramafɛntigiw cɛ o tɛmɛnen kɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan dugulen ɲɔgɔnna 191 olu sera ka sɔkɔ u ka sigidaw ra. N'a y'a filɛ bi na hali renseignement fanga bɛ an ka renseignement la a kɛra sababu ye jeunesse an bɛɛ kɛra renseignement ye n'i taara hali bi na n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ ko Burkina Faso ni air in na bɛɛ soutien bɛ yɔrɔ bɛɛ o bɛ mun o bɛ renseignement ko ye. Nka min ye jamana yɛrɛ taabolo ɲɛnamayali ko ye n'an ko bonne gouvernance ale bɛ cogo di nɔgɔyali kɔni ma don ale ra sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan surafɛndimulaw kɔni olu ɲɔɲɛnen don jamana kɔfɛ min ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka baara ye an y'a ye ko u ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔgɔra kɔfɛ Isaka Lengani kunnafonidiso l'opinion ɲɛma ale ko sɔkɔli ko caman le kɛra sous aucun régime Burkina Faso on a eu autant de freins. An bɛ nin ɲɛfɔ ni dusukasi le ye sabula kabi Burkina Faso bɛ gwɛlɛya ma deli ka don kunnafonidilaw ka baara la i n'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɛlɛ kɔnɔ kunnafonidilaw bɛ se k'u ka baara kɛ i n'a fɔ a bɛ cogo min na wa ne b'o jaabi ni ɔhɔn ani ɔhɔn ye tiɲɛ don ko hɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ sisan nka an bɛ se ka an bolola o kan k'a fɔ ko maaw tɛ se ka u kɔnɔna kuma fɔ wa ne ma jɛn ni o kɛwale nin ye nka min yɛrɛ y'a gwɛlɛma yɔrɔ ye o ye lasiranyali min lase maaw min kɛra san kelen kɔnɔ dɔw ko o ɲana dɔw fana ko o ma ɲa nka fasodenw bɛɛ ka aminako ye min ye o ye ko jamana ka se ka basigi ni lankana ka se ka sɔkɔ yɔrɔ bɛɛ nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ Siaka Traoré ale b'an kunnafoniya. Sirantolanta bunakun kan muso kunda Mali ye sebaya sɔrɔ Centrafrique kan cɛlu 3 kanankolo Mali kanu na Sirantolanta ɲɔgɔndan don min tana kunu tarata septembre kalo tilemɔni 6 san 2023 stade du 26 mars la Bamako a ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc 2024 san wɛrɛ o musolakaw ta éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don o tako fɔlɔ ko seginni hukumu kɔnɔ o kɔrɔ b'a yira ko Mali bɛna nin yɔrɔ ta a éliminatoire tako filanan kɛnɛ kan ka d'a kan Centrafrique musolakaw bina hakilina jiginna Mali musolakaw ɲɛkɔrɔ tagali la cɛlu 1 o kɛra Centrafrique musolakaw ta ye cɛlu 7 Mali musolakaw y'o sɔrɔ Saloum Ouseni Mohamed Mali degeli karamɔgɔ ka fɔ la ɲɔgɔndan ko seginni ni tagali tiɲɛ ma kɛ kelen ye ale la n y'o de fɔ an taara an sera ka 7 ani 1 kɛ an kɔnna ka bi don o ye confiance d'an ma puisque an kun tɛ adversaire dɔn an y'an firi u kan on se dit tout de suite il faut qu'an ka but de fɔlɔ et là an b'a dɔn min kɛ et je pense que o de ɲɛna an bolo o match gagné na mais n y'a fɔ denmisɛnninw ye n ko match retour tɛna nɔgɔya
et wolonfila kɛ mɔgɔ min na k'a fɔ k'a tɛ se balontan na peut-être fɛn dɔ y'a jɛ mais retour tɛ nɔgɔya voilà mais baara tɔbɛliba bɛ ka kɛ. kan Maroc musolakaw ta 2024 san wɛrɛ éliminatoire ta ko filanan kɛnɛ kan Mali ni la Guinée de bɛn'o tan o ɲɔgɔndan labɛnni bɛ daminɛ kabini sisan Mali degeli karamɔgɔ Salou Mouseni Mohamed ka fɔ la. La Guinée ta fana ye dɔwɛrɛ ye puisque o ye dernier tour ye n'an bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ dɔrɔn hali bi u ka condition jateminɛ. La Guinée équipe min ye an b'u dɔn o fana u bɛ k'a na dɔɔni bɛɛ de bɛ k'i labɛn bi na n'i ko mɔgɔ ma ko k'a tɛ se balontan na i ye nkalon tigɛ dɛ an bɛ n'an cɛsiri an labɛn pour que comme match aller ye olu baara ye an b'an jija ka se ka baaraba kɛ yen fɔlɔ o ye mun ye ka se ka sebaya sɔrɔ. Salou Mouseni Mohamed ye wele kan lase malidenw ma u ka muso senatolantan dɛmɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Maliden dɔw b'u haminankow fɔ an ye kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'u lamɛn. An sɔgɔma voix de l'Amérique lamɛnbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen o bɛ bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la ne ye Bakari Jara ye ne bɛ bɔ n ka région ye Kulukoro ye n ka commune o ye Kula ye mais n sigiyɔrɔ bɛnnen don Suge Ɲamɔ wala kunnafoni min bɛ ne bolo ka ɲɛsin o bɛ ɲɛsinnen de don jamana ɲɛmɔgɔw ma ni jamana ɲɛmɔgɔ n'u tun bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ nɔgɔ min bɛ ladon jamana kɔnɔ ka se ka kɛ nɔgɔ ye pour que jamanadenw bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ ka wasa parce que ni jamanadenw bɛ nɔgɔ sɔrɔ ka wasa donc sɛnɛfɛnw bɛ se ka baara ka ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamana sɔrɔ bonya parce que jamana kɔnɔna na ni u k'u jan don sɛnɛkɛlaw de don parce que ni sɛnɛkɛlaw ye jamana in dulon ma ni sɛnɛkɛlaw sera ka nɔgɔ sɔrɔ ka ɲɛ olu ka se ka baara nakɔw ka se ka baara donc a bɛ kɛ sababu ye ka fɛnw ɲini nka ni nɔgɔ ma sɔrɔ nɔgɔya rɔ sɛnɛfɛnw a ko bɛ gɛlɛya dɛ o n'u bɛ se k'u jan don isase ko fana na isase yɛrɛ kɛmɛ a bɛ jigin ka yɛlɛ la a ma jigin a bɛ yɛlɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɛ pour que ninnu bɛ se ka jigin cogo min na n'o kɛra jamanadenw de bɛ lafiya ni dunkafa sera ka sabati jamana kɔnɔ dɔrɔn jamanadenw bɛ lafiya nka ni dunkafa ma se ka sabati dɔrɔn a bɛ kɛ gɛlɛya jamana kɔnɔ ne tun bɛ min fɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ye nin ye. Assalamu alaikum Mamadu Ture Mangane don ka bɔ Makɔnɔ Makɔnɔ bɛɛ Jɔyɔrɔba commune mara la quoi vraiment n ka foli bɛ malien bɛɛ lajɛlen bɛnnen nin k'Ala kɛ san wɛrɛ yira an na Ala kɛ an ka sɔrɔsiw fanga Ala k'u gagne Ala k'u lakana an ka kani dɔw bɛ sɔrɔsi ye su ani tile kolonɛli 5 an b'o kɔ su ani tile vraiment u bɛna hakili ɲuman ta ka a lase an jamanadenw ma vraiment a diyala an ye bi a diyala an ye sini ka bɛnɛ nin bɔ a ma vraiment a diyala an ye yɛrɛ vraiment Asimu vraiment ne m'a ɲɔgɔn ye Afiriki tiɲɛ la ne m'a ɲɔgɔn ye Afiriki wallahi an bɛ Asimu fɔ a n'a ka hakili ɲuman na a n'a ka baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen kolonɛli 5 ni an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ an ka foli bɛ bɛɛ Afirika mɔgɔw ye Mamadu Ture Mangane don ka bɔ Jɔyɔrɔba commune mara la. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu foli b'aw bɛɛ lajɛlen Bukari Togola de don ka bɔ Mɔntebugu Marada la Bukari Togola. Ne ba a bɛ émission ninnu ka di ne ye a ka émission ka di ne yɛrɛ de Mali kun ka ko kuma ninnu a bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ma vraiment a ko a ma nɔgɔ dɔɔni an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na tiɲɛ yɛrɛ la vraiment gɛlɛyaba de bɛ yen gɛlɛya yɛrɛ de bɛ sini tile yɔrɔ ka di jadisi ninnu ye an kɔni bɛ yɔrɔ min na u y'o yɔrɔ bɛɛ minɛ ka ban pewu sɔrɔsi ti na an bɛ sɔrɔsiw wele u ti na dugu o dugu kɔni bɛ an ka commune kɔnɔ u y'a bɛɛ minɛ ka ban pewu. aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na aw fana bɛ se k'aw ka cikanw to an ye aw dan ye k'an ka nɛgɛjuru sira kɔgɔri n'o bɛ tali kɛ 01 20 24 30 47 16 nka yan n'o cɛ aw b'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la an bɛ wele bila musolaka caman ma. ayiwa tabale lamɛnbagaw ni ne bɛna dan sigi bi kunnafoniyaw la min laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Dadi Bawe ale bɛ nɛgɛ karafe la kabini Ameriki jamana na sini ni Ala ma baasi kɛ ka taa bila juma na aw bɛna Zenabu Tiyoro lasɔrɔ tabale kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan. An ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye o ye 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se k'aw ka haminankow ɲɛfɔ an ye. Aw ni ce aw ka lamɛnni la ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ntɛnɛn don.
yan'o cɛ ala ka tile hɛrɛ